Ningma ima sora chama zigime kanyamana kanyeshin jabaranu mo wala sa famu ya bese sora ofe sheri flat tv bonanga kuna foni na mimbi wala like auye malikunga ani jen famore ukunga mafo ngoni ye apma sele kada utloka kafo nyonda olup mausembe lokoliko binaku ka lokolide bise ka labe kanyeshin nyonda mo chukumi oye haminango ye mimbe demanza ufafe ode atu donda kawuri akena ubisigise ngamemese ka to lokolide umise ka labe kake walambla nyonda ka jango sangura walambuli ubise ka ye kalanzo kono mini korole tekelenye wuli ka jokera anga mamimbe kaseka ninja nunu lase amo oye samaira sanugoye aye nyefolo mino nzoro kabo ko nyado mangana uyoro lokoliko binaku kanga yakanya madofe Ekol don kado neganya wuluvla sanga bisaba masi o kajigi neganya tani fla sanga bisaba ndana ma goshi eru bulu dambe ni chogo ndela dukuma kalonso konnana enseignement fondamental Mali jamana fantana ne bella jenefe la nyini do min kera directeur national de l'enseignement fondamental fait kasangani aka bataki doye min buluna blala afe kabene avec le cletan wuluvla temenenye na manya kafo haklina la nyini baye ka uka kenya sabati kafara ekola karamogo taka ekol do ye haklina info ka tare ninga laba ko ka jorna ko do yira ekoli eru yele mali abese ga jouer ekol dunga parce que ekol metru tana siga kla programme na ga beni examen ye wa ekol dunga ele tana siga leçon ta ka beni examen ke wakati obisa ke eri sharia eri yele makun kololo do funteni me ekol dunga nga tuga jimi wa ukanga tuga boga na fien doni mine wala saguni lafia bibi na Mali konna na finteni bariga ka boko jugu donc anga ekol so ya obligé ka eri dot tige ka bo anga eri la roi ko anga to eri ke so donc mogo sigile me classique on finteni bila ibega étouffer yerema donc maître do yereba foko aita fiem ne kenema aita jumi jibo mi araklagan anyena élève fanfe mais maître fanfe amanye barisa élève tna seguga leçon maître tna seguga barak ke ka ben trimestre walma composition wakati makwa donc wa problème tna sega beno wakati élève koni fanfe olu bolo anyena kalankara moko yoro haklina kanka fo baw no watla bayina lawra ta funde ne bala ka bo kasanga ne clé fariaye no kera be alawaleli olu bolo abisika ke sababu ka kalando ni kalankara moko yere tanga ka kishi funde no kololomo wakati ko yalama de be sena funteni barka ka bo wala funteni me ke sisan o funteni tike folola no ode kama eru no be na sogomada la anga do juna pour que midi à partir de midi 30 comme ça demisenu ga keso pour qu'on a ketle koro pour que uga kenya kodo do kenya kama do quoi bon je pense que kunyumando parce que no kera 600 dans 14h wakati de la 13h wakati de la fontine be bouyen donc no wakati asro demisenu beso wa asro tête le koro donc je pense que abatu ga kenya be kolosi quoi donc ne akila ko ni impact mbala même abisa ko komi ke ode kunyuma quoi anana tumana wati mina san laba kemiru bella beuna baw ulu kanka damine doni ekol sotigi dow ye ayira kafo kalando donne 7h30 ka jigi midi 30 adowla krolo besika sura ala kalam bulu da choko abaro ke choko ya nyumauna mibetali ke programme scolaire la anga programme tisi a banque da do bla l'uniforme kan boni frako anga wula feron bla a be jouer programme kan a be ato programme totna la banque kada vraiment cours mun ke wula fanona no o cours mun jora donc maître mun nga cours ke be matière mun nga ke o wula fanona obligatoirement le bejo parce que a denget sa gré ka bo midi la ta midi 30 la a good a denget sa gré o la fiu wala ka bo 7h30 la kata midi 30 la wot sa gré o la fiu donc obligatoirement a be jouer en programme kan jamana ye fere minta amito odiko no ye ka do midi 30 et 7h30 ka jigi midi 30 ami auto o sera de ko o ka ken min fora no ye funden ko yere demsenu ta fanfani le karamgo wora ta fanfana o ameto des gens ko ka ken simana ke mi wike o mais programme bango kuma ko ni bi ka gele doni wati kile ngonnana ekolo konye ba do fana yira kafo haklina nana anatumana
bawo funteni baraka ka bon kosɛbɛ wa jamana ɲɛmaw be fo ka sanga ni o ka hakilina ye ni ka nɔfɛtugu kɛ ka yira k'a fɔ olu bolo baasi man ka yaala. Le fallait c'est-à-dire décommencer par contre avec nous arranger parce que au bord à ta so ga kla ga segin na clé ko tuguni ba e do de bena kun le dimbu mina o tise ka kalanke kanye mais nous tra gorso là déjà ga banga cours continuer jusqu'à 12h30 au betaso de combattre la Kosovo. Donc c'est pour dire que mon fona décision ta au bas domaine qu'on au bas de femme bala et puis à wakati tara a décision tra wakati na sur le programme il fana avancer jusqu'à 70% déjà. Donc nous avons phase de révision de la mon classe d'examen là mon classe de passage au fond là avec la composition ni trimestre de préparer. Hakilila tigale ka yira k'a fɔ ni ko in lawaleyalen kɔlɔlɔ foyi tɛ sɔrɔ a la kalanso kɔnɔna na fɔ ka se kalan kɛcogoya ɲumanw ma madama san laban kinbiriw labɛn cogow ma Bangoni centre d'animation pédagogique o ɲɛmaaba a ye a yira k'a fɔ kɛwale in lawaleya mɛn ale ka kalanyɔrɔw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Directeur national ka lettre nana kana sɔrɔ mɔgɔw pressé no ka lettre kɔnɔ donc lettre nana dɔrɔn a appliquer la donc mɔgɔw sigilen no ka ko min kɔnɔ ni y'o sɔrɔ i bɛ mun kɔnɔ i b'a appliquer donc a bɛ ka min f'i ɲɛna a lettre bɛ kan ka labara a bɛ kan ka labara yɛrɛ de an bɛ baara daminɛ 7h30 12h30 bɛɛ bɛ taa so i y'a faamuya donc baara in kɛcogo ka ɲi a bɛ ka kɛ fan bɛɛ wa mɔgɔw bɛ jɔrɔla ko dɔ bɛ mɔgɔw la n'o ye k'a fɔ yalima est ce que n'a kɛra o kɛcogo la programme bɛna se ka ban wa an bɛ avril de la a ka dɔn k'a fɔ tiɲɛ don san daminɛna retard la mais le fait que même san daminɛna retard la o y'a to an ye labɛn caman bila sen kan min b'a to an ye rattrapage caman kɛ an ye session de rattrapage caman kɛ min b'a to an bɛ se ka taa ɲɛfɛ o session de rattrapage an bɛ se k'a fɔ a y'a to an sera ka caman yɛrɛ kɛ ɲinan an bɛ niveau min na bi an ye caman kɛ ɲinan ka tɛmɛ san tɔw kan donc c'est pour te dire que matière dɔw bɛ yen yɛrɛ kalanbolo dɔw bɛ yen olu banna parce que en kan ka 3e trimestre que 9e na le 6 mai le 6 le 7 et le 8 donc au matière caman bɛ olu ta banna olu ka hakɛw dɔ bɔr'o la pour que u ka continuer ni révision ni exercice ye k'o fara matière kan n'est-ce pas minnu tɔni min minnu na walasa u bɛɛ ka se ka ban ka bɛn le 6 mai ma donc hakilisigi kuma de b'an bolo k'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ baara bɛ ka k'a kɛcogo la wa baara bɛ kɛcogo bɛ ɲɛ inshallah. Ka sanga ni an ka munumunu salo ye an y'an sen jɔ kalanyɔrɔ la an y'a ye k'a fɔ kalandenw bɛ don nɛgɛ kaɲɛ 7 sanga 30 ma se u bɛ bila ka taa so nɛgɛ kaɲɛ 12 sanga 30 ma gosi. K'i to mobiliboli la ka nɛgɛjuruku bɛ banba kɔlɔlɔ don ka sabu kɛ sirabakan kasara yɛrɛ n'i y'a sigi i b'a ye k'a fɔ a ka ca la a bɛ sɔrɔ o de fɛ nka mun de n'a mɛn ni maaw kɛli ye ka nin wale in kɛ k'u to furanjɛw ni ɲɔgɔn cɛ boli la bolimafɛn kɔnɔ jango mobili ni moto n'a ɲɔgɔnna fɛn dɔw fɛn min gɔn bɛ sirako ɲɛdɔma an kana u bɛɛ lajɛlen fɛ an ka ɲininikɛla Mamadu Bɛni Sherifu Sumano n'a ka jatala Dramani Mali u ye ɲɛɲinini kɛ a ko k'an ka jɛ ka ɲɛma dɔw fɛ. A ka telefɔni ci o ye accident sɔrɔ sababuba dɔ ye circulation na ka sababu kɛ wagati min na i bɛ ka kuma telefɔni na wali kelen i bɛ ka message ci telefɔni na o wagati kelen i hakili bɛ bɔ bolimafɛn bolili kan ni a ma ɲa k'a fɔ hakili ye kelen de i tɛna se k'a fila bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ n'i sɔrɔl'o la o amani bɛ t'i jɔ fo 3,000 la mais o n'a ta bɛɛ jateminɛw y'a yira k'a fɔ o cayalen don an ka circulation na an bɛ don min na i n'a fɔ n'i ye mɔgɔ jɔ 100 i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 60 fo ka taa se mɔgɔ 70 ma olu bɛɛ bɛ u ka telefɔni na baara k'u to bolimafɛn boli la a dun bɛ se ka na ni accident jugubaw de ni bɛ se ka to a la. Nin fɔra ka caya nin kuma bɛ fɔ tuma bɛɛ telefɔni ta in a ɲɔgɔn baara cɛjugu tɛ mobili boli la tuma bɛɛ an bɛ fɔ mɔgɔw ye telefɔni n'i y'a ta n'i bɛ kuma telefɔni i ka tension bɛɛ telilen bɛ telefɔni de kan n'i ye wakalen bɛ sira kan mɛ fɛn bɛ sira kan i ɲɛ t'a la bilen hakili bɛ telefɔni dɔrɔn lajɛ i bɛ ka kuma fɛn mun na sujet mun na ani i bɛ kuma mɔgɔ min fɛ hakili bɛ o tigi de ye mɛ ɲɛ kɔni wakalen bɛ sira kan waati kunkurunin dɔrɔn don hakili bɛɛ bɛ mɔgɔw b'a kɛ dɔrɔn ɲɔgɔn bonyabali don circulation bonyabali don yɛrɛ sagokɛ don o de bɛ mɔgɔw bila o la sinon mɔgɔw b'a dɔn a bɛ kɛ fɛn mun bolo i bɛ to nin telefɔni na n'i ye accident provoqué i bɛ kɛ sababu ye ka adamaden nin bɔ adamaden nin ka gɛlɛn ala ma cogo min na i bɛ kɛ sababu ye k'i ka telefɔni k'i ka mɔgɔnin n'i tɛ kɛlɛ mɔgɔnin kama i bɛ taa adamaden dɔ nin bɔ u bɛ i bɛ adamaden dɔ kɛ lujurata ye dutigi dɔ dɔ fa dɔ ba dɔ den ka du dɔ kɛ i na to du ye ka bila ko e ka telefɔni ci k'e ka mɔgɔ fitinin. Tiɲɛ don telefɔni nafa bɛ telefɔni na kosɛbɛ an ka ciw la mais an y'a jateminɛ k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ mobili boli wala u bɛ moto boli ka telefɔni ci o ye waleya mun man ɲi an ka jamana sariya tɛ sɔn o ma n'i y'an ka amande yɛrɛ lajɛ amande mun ka bon ni amande bɛɛ ye
o ye n'i ye téléphone ta ka to motoboli la bɛ mɔbiliboli la n'i minɛn'u la o amande ka bon o bɛ taa fo 3,000 la téléphone ma bali mais a fɔra de k'i kana téléphone ci k'i to mɔbiliboli la ou bien k'i to motoboli la n'i ka téléphone sonnera i bɛ jɔyɔrɔ ɲini i yɛrɛ la i bɛ ka téléphone ci n'i tilal'o la i b'i ka sira ta o de ɲinilen don mɔgɔw fɛ k'i to bolimafɛnboli la ka téléphone ci kana ni accident nɔgɔman ye comme accident bɛ se ka juguya fo ka taa se ni ma o de la an ka jamana circulation ɲɛmɔgɔya bɛ minnu bolo ani maa da bɛ circulation ko la olu bɛɛ ka laɲini an'u ka welewelemada kan de k'a fɔ maa n'i bɛ bolimafɛnboli la ni téléphone sonnera i bɛ se k'i jɔ accotement kan o ye n'i jiginna ka bɔ gitɔrɔn kan kɛrɛfɛda mun bɛ yen nɔ k'i jɔ kan k'i ka appel kɛ wali kelen i bɛ téléphone to yen n'i sera i seyɔrɔ la wagati min na i bɛ se k'a tigi rappeler o de ɲininen don bolimafɛnbolilaw fɛ walasa ka se ka accident ko nɔgɔya kodi fo cogo tɛ kodi la kana téléphone ta dɔrɔn kodi y'a fɔ téléphone a repreneur no téléphone tatugu téléphone bɛ sonné kana ta o de y'a interdit n'i y'a ta i ni ɲagali min ka kan a fɔli bɛ code kɔnɔ par étape a déchiffré don a prix dɔnnen don a kaso dɔnnen don a amende dɔnnen don a fɔli kana ta kana kɛ munna mɔgɔw b'a kɛ o de ɲɔgɔn bonyabali don code bonyabali don i yɛrɛ kun bonyabali don n'i t'i yɛrɛ bonya n'i tɛ mɔgɔw bonya n'i tɛ code bonya i b'a kɛ i bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ dɔ nin bɔ i bɛ kɛ sababu ye ka dutigi dɔ kɛ lujuratɔ i bɛ kɛ sababu ye ka dutigi dɔ kɛ namara ye donc n'o responsabilité ani n'o kungotiya bɛ to i ka conscience k'a vie n'o t'i tɔɔrɔ ka ban mais tu continues sinon polisiw jɔyɔrɔ tɛ na o i bɛ téléphone ci n'i sera polisiw ma i b'a bitigi n'i tɛmɛna polisiw la i b'a réparer polisiw bɛ se ka mun ye polisiw t'i ka mobili kɔnɔ e kelen b'i ka mobili kɔnɔ e dun b'a dɔn a bɛ kɔlɔlɔ dɔ wele a bɛ ɲini fɛ dɔrɔn i k'a dabila a bɛ ɲini fɛ dɔrɔn kana kɛ sababu ye ka dɔ nin bɔ nin ka gɛlɛ ala bolo a bɛ ɲini fɛ dɔrɔn kana kɛ sababu ye ka dɔ den kɛ namara ye ka dɔ fa tanya ka a ka du lankolon to i kana kɛ o sababu ye o dɔrɔn de bɛ ɲini moribola fɛ u ka téléphone ye ka to tant que voilà ni minnu bɛ kɛ téléphone ci ni téléphone sɔnna i den k'i gare k'i jɔ ni jɔyɔrɔ bɛ yen ni jɔyɔrɔ t'u bolo ou bien ni an ka sira minnu don n'a y'a sɔrɔ jɔyɔrɔ bɛ yen ni kɔlɔlɔ t'a la i bɛ den k'i jɔ k'i ka téléphone ko ɲɛnabɔ ka téléphone faga k'a bilen k'i ka mobili ta welekan minnu y'o ka ɲɛsin mɔgɔw ma an b'a ɲini mɔgɔw fɛ u ka sabali u ka mɔgɔw bonya u k'u yɛrɛ bonya u ka circulation bonya u ka code règle bonya an bɛɛ ka hɛrɛ de b'o la an bɛɛ ka kanda de b'o la an bɛɛ ka kisi ni kunnadiya de b'o la an bɛɛ ka ni lakanda de b'o la o dɔrɔn de bɛ ɲini mɔgɔw fɛ mɔgɔw ka sabali ka téléphone ko in ye k'a to yen mɔgɔw bonyali kama u yɛrɛ bonyali kama faso bonyali kama code bonyali kama ani adamaden ni bonyali kama ani adamaden ni boli kungotigiya kama ani adamaden dɔ kɛ lujurattigiya ye ou bien dutigi dɔ tanyali kama ka du lankolon to kama mɔgɔ ka o dɔrɔn miiri o dɔrɔn na dɔrɔn o kungotigiya ani o min bɛ kɛ u ka conscience kan a vie u ka miiri o la dɔrɔn ka téléphone ye ka to yen mobili b'o dɔn parce que téléphone kɔlɔlɔ caman de lase n'i y'an ka dugubaw yɛrɛ lajɛ i bɛ accident caman ye mɔgɔw bɛ gosi ɲɔgɔn na hali o don na pont deuxième pont yɛlɛyɔrɔnin ka bɔ olympe la accident ba dɔ kɛra ye dɔw de tun bɛ téléphone ci la mobili la donc mobiliw nana gosi ɲɔgɔn na ala barika la sa ta ma ko la mais tiɲɛniba kɛra parce que mobiliw tiɲɛna dɔw banana donc franchement téléphone o kan ka bila n'i bɛ mobiliboli la ou bien n'i bɛ motoboli la code la route sariyaw la batoli ye wajibi de bolimafɛnbolila bɛɛ kan ka d'a kan n'i ma sariyaw bato i bɛ se ka ɲangi wali kelen i bɛ se ka kɛ sababu ye ka maa dɔ nin kasara ka téléphone ci k'i to bolimafɛnboli la o kelen don fɛn ye fɛn mun ɲɔɲalen don an ka circulation na an bɛ don min na i n'a fɔ bi a sera bɛɛ lajɛlen de k'i bolo di ɲɔgɔn ma k'a dɔn k'a fɔ ko ɲuman tɛ an k'a dabila k'a sababu kɛ an bɛ se ka kɛ dɔw ka lojura sababu ye fo ka taa se a ka don laban ma wali kelen ka maa dɔ bonɛ a nin na Jalakɔrɔji komite esa silamɛya dɛmɛtɔ ansara sifinakaw ye bɛsɛya don belebele boloda ka bɛn ni sibiri mɛ kalo tile 30 ye ka ɲɛsin yɔrɔ damadɔ mɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sigida ɲɛmayaso mɛri ani gendarmulakaw ka yɔrɔ fɛn min don fɛn min da fɛ o ye Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyada Sherif Usman Madada Haidara ka san 70 ani san 1 sɔrɔli ye ɲɛnamaya la baaraw bolodala cogo minnu na an ka jɛ k'a ɲɛmada Amadu Kamara ni Baba Keita ka sɔrɔli fɛ ni don kɛrɛnkɛrɛnni min tali filɛ nin ye k'a kɛ jɛya ni bɛsɛya ye a hakilina ɲuman bɔra Jalakɔrɔji sous-section S sifinakaw la u ni association an ka bɛn maaya la ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna ye yaasa ka se ka silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyada Sherif Usman Madani Haidara a ka bangeni nisɔndiya munyamunyaw yira
Wala ko in kun ye min ye o ye an karamɔgɔ ale ka bangeni o san yɛlɛma n'o ye 12 mai wala o san 71 o nisɔndiya min b'an na ka da jamana lahala kan Jalakɔrɔji SI jeunesse ye min kɛ o ye ka na mairie la saniya ka gendarmerie la saniya comme o y'an ka jamana ka yɔrɔbaw ye wala o nisɔndiya de b'an na an b'o de baara kan yan bi kun min y'an bila nin na o ye an karamɔgɔ y'an kalan min na n'o ye faso kanu ye o kɔfɛ an n'an ka karamɔgɔ yɛrɛ kanu ani tɔn Ansarudine ani min ɲin'a fɛ o ye a ka baara kɛ sigiɲɔgɔnw quartier ani jamana ye fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ ɲɛtaga di jamana ma an karamɔgɔ y'an kalan o la o de y'an bila nin baara in na bon ni Jalakɔrɔji SI jeunesse ka nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye mais a delila ka kɛ Jalakɔrɔji kɔnɔ ka kɔrɔ o y'a sɔrɔ communes bɛɛ ye kelen mais nin kɔni siɲɛ fɔlɔ ye nin ni Ala sɔnna an bɛ fɛ ka ɲini Ala fɛ waati an bɛ nin kɛ an ka sigida la balima chrétiens olu fana farala an ka baara in na ka fara sigida jeunesse ɲɛmɔgɔ bɛɛ ani sigida dugutigilakaw olu yɛrɛ fana tun bɛ yan nɔ u bɛɛ de farala an ka baara na n'an ka tɔn cɛkɔrɔbaw bɛɛ de bɛ yan nɔ bon mɔgɔ min tun bɛ yan bi n'i y'a jateminɛ komi i b'a jateminɛ a ka surun mɔgɔ 100 na wala waati n'a cogoya kama an ye o mɔgɔ sɔrɔ an ye baara kɛ an nisɔndiyalen o mana foyi kama u ka jamana kanu ani karamɔgɔ kanu ani Ala kanu ni Alakira kanu ani shirifu bɛɛ lajɛlen kanu an nan'o de kama don kɛrɛnkɛrɛnnin sen fɛ Ansaru n'u kanubaw ani association an ka bɛn maaya la tɔndenw ka bɔ Jalakɔrɔji a n'a lamini a cɛ n'a muso denmisɛn ani maaba u si ma sɔn ka to kɔ u bɛɛ lajɛlen nana k'u ka nisɔndiya yira ka bɛn ni bani bangeni ye kosɛbɛ an nisɔn ka di bi k'an yɛrɛ ye Jalakɔrɔji mairie ani gendarmerie ko kɔnɔ sɔgɔmada in na n'o ye samedi ye ka sababu kɛ an balima Ansarudine jeunesse Jalakɔrɔji S olu ka wele u y'an wele k'a fɔ a ka d'u ye seliba tɛmɛnen ka na Jalakɔrɔji mairie ale ni gendarmerie ka se ka na olu saniya donc u ye lettre ci an ma k'an ka na an ko hali ni lettre tɛ n'olu y'an wele téléphone na u ka diɲɛ ko o ko la n'o kɔni bɛ tali kɛ dugu ɲɛtaga la anw welelen don o kɛnɛ kan hali ni an tɔgɔ ma fɔ o de kama an nana ka se ka fara o kan baara in na ka baara in kɛ baara banna alhamdulillah faranga b'an fɛ an kɔni b'a yira diɲɛma na k'a fɔ anw ni Ansarudine Jalakɔrɔji S fara OS kan an n'u bɛɛ tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo bawo depuis anw sigira an ye wele da u ma u nana an ka wele jaabi wa olu yɛrɛ farala an kan ka se k'an ka baara caman kɛ n'o dɔ ye taxi sarali n'o ye TDRL ye ka se ka mɔgɔw sensibiliser u ka bɔ ka TDRL sara donc n'olu ye nin ɲɔgɔn hakilina ta a bɛ n'a fɔ an yɛrɛ de y'a hakilina ta o de kama an ko an tɛ to kɔ an bɛ fɛn bɛɛ kɛ pour que ka se ka ye o kɛnɛ kan ka se k'u dɛmɛ baara in na. Jalakɔrɔji jɛkulu bɔra ka na an ka yɔrɔ sanuya bi vraiment anw nisɔndiyara Jalakɔrɔji mairie anw nisɔndiyara kosɛbɛ sabula an y'a ye nɔgɔ min yɛrɛ tun b'an ka mairie kɔnɔ ni tile 2 in kɔnɔna na u nana u ye nɔgɔ in bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka mairie in kɔnɔ fura k'a jɛ passe wa tiɲɛ la mairie baarakɛlaw ani Jalakɔrɔji commune denw bɛ an bɛɛ nisɔndiyara sabula commune denw de bɛ na u ka sariya papiyew ta mairie kɔnɔ yan mais n'u nana sɔrɔ baara yɔrɔ nɔgɔlen don vraiment a bɛ kɛ degun ye mais anw yɛrɛ mun bɛ yan n'anw bɛ baara k'a kɔnɔ nisɔndiya belebele anw ta an bɛ foli kɛ jeunesse ye halisa Ala k'u bolo mɛn u ka baara in na Ala ka baara in Ala ka taa fanga d'u ma. An bɛ an ka bɛn maaya la tɔgɔ la association Jalakɔrɔji an bɛ aw de tɔgɔ la ka yɔrɔ furan k'u jɛ k'u bali a ye n'an siɲɛ fɔlɔ tɛ an ka baara kɔrɔ don bon an ka association ɲɛmɔgɔba n'o ye Badara ye ale de ko an ka baara bɛn nin ko ninnu ma donc an ka to ka yɔrɔw furan ka églisiw furan ka misiriw furan ka mairiw furan ka gendarmerie furan ka yɔrɔw sanuya an bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ bon Ansarudine jeunesse an n'olu de bɛ ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ani an ka bɛn maaya la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko 12 mai a ɲɛnɛmayara nisɔndiya ni muɲa ni bonya ni karama kɔnɔ Jalakɔrɔjikaw fɛ yen nɔ ka bɛn ni association an ka bɛn maaya la ani sous-section SI maaw u bɛɛ lajɛlen bɔlen ka caya ka na gendarmerie ale ni Jalakɔrɔji yɛrɛmarakafow kɔnɔna k'a furan k'a jɛ ka kɛ bonyamasegin ye ani Ala ko suma ye ka bɛn ni a se yɛrɛ Cherif Ousmane Madani Haidara ka bangeni ye n'o ye 12 mai 1955 12 mai 2026 ni nina kɛ a san 71 an b'a deli se tigi Ala fɛ san 71 ɲɔgɔnna caman Ala k'o jira alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɛyɔrɔ a se yɛrɛ Cherif Ousmane Madani Haidara la. Association Anga bɛ maaya la président d'honneur ase yada Badara Aleyo Ousmane Haidara do sirifila morikɛ kun gɛn ka mununu zalo min n'u don ka ɲɛsin farafina tile bi yanba jamana saba ɲɔgɔn na mɔ Nigeria ka taa se Benin ani Togo mɔ taama kunjɛra Togo faba la Lomé sigiba fɛnɛ kɛra ye sigi min sɛbɛ sirifikɛ y'a ka nisɔndiya jira kunbɛli ko ɲuman ni bonya ni karamaw minnu dara ka a sɛgɛrɛ o tɛmɛnen kɔ
association anga be mayala yere ni tondo minge me ka Mali fandanna ni bela jele labo ninga jiya jamana chama la sorobi ni la sigi dewnye asigi kunye fe minunye ayida de olu chamana ko lu nyefo anga je kanya mada ka beni Badra Aliou Ousmane Haidara nale association anga be mayala président d'honneur baye aka Togo tama senfe a bisimilara kanumbaw ni lafasabaw fe bunyeni karamani ni sodia kono mi senfe aka dantigelu la aye foli ni barkada ni walimandon ani dugaw dunke anga jamana nunu ye anga jamana o ambu kalfa alama de ko min bi mali kono bi amba nyina ala fe ni sigi akara setigi ala nyeda min kama o kama anga jamana la ka blum mia akara fe jamana wala kana ne hera ya mia ala ka jiye be lafiya ala ka jiye be lafiya mia islamia albi ala kan fara deme bo ala kan ya deme bo fe amunu ye afaso bla kana sigi tunga no fe aw kalfa alama ka nyini ala fe ala ka tunga jawbela ala ka tunga jawbela ala ka do ana gere ala ka do ana toro be era fon fe be tunga kono ala ka bedi aw ala ko ka kala aniso diale ka ye ka foko jama bora ka bisimila aka la selu senfe a sinsira ni sigi nunu nafakan aniso jara passé ambi le 24 mai 2026 la odo ni ye an sigi ko sabana ye seti ala tɔgɔ la kosɛbɛ ala ka jɔn sanumaw ɲɛkun tilenna la siga t'o la minnu y'u yɛrɛ kun feere setigi ala ma ka dafali kɛ ni ala ka layidu tali ye allahu akbar n'o de ala ko ten ko a ye alijinɛ a y'a kɛ sanni ni feere de ye muminw ye nu onni anu ka nafolo siga t'o la Badra Aliou Ousmane Haidara aka fola ka sigi ansaru ni association anga be mayala tonde nu kanubaw ɲɛkɔrɔ o ye duwaw jaabi kɛnɛ ye ka sigi aw ɲɛkɔrɔ ala b'a dɔn mako caman bɛ dilan wallahi ni nin sigiyɔrɔ ye sababu ye siga t'o la karamɔgɔ y'o de fɔ awɔ an bɛ karamɔgɔ ta to yen a ko ansaruw kama ale Haidara mahami foyi la min ma dilan ale ni ala caman cɛ allahu akbar a y'a fɔ o ye Haidara ye siga t'o la mais ne min b'a la ka kuma aw ye ne ye n ka hamiw jira ansaruw ka nin sigi dɔ kɔnɔna la setigi ala subhanahu wa ta'ala min ye seere ye a y'a dilan tarafata ye nin de kɔnɔna la allahu akbar Haidara mais n ye jɔnw jira ala la o ye nin cɛbaw ani musobaw de aske allahu akbar o la a k'a dɔn anw bɛ fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ yɔrɔ la ansaruw ala ka dugaw jaabi bɛ yen siga t'o la wa ala ka yafa bɛ yen wallahi o ye tiɲɛ o de kama i b'a ye aw ka baara in ani aw bɛ cogoya min kan maa o maa ye silamɛya dɔn i n'a dɔn k'a fɔ ko aw bɛ sira min kan ne de ye silamɛya ye a siga t'o la Haidara o ye tiɲɛ a ma sɔn ka bɔ kɔrɔfɔ kɔnɔ fiyewu f'a k'i da don nin jɛrɛjɛkuluba in n'a ye diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen laminɛ bi n'o ye association an ka bɛn maya la a sigicogo ye nin tɔn in politiki tɔn tɛ abada n bɛ se k'a ka politiki tɔn tɛ diɲɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di i n'a fɔ bi ɲɛnɛmaya yɛrɛ mago b'o la ni mɔgɔw dɛsɛlen don k'a kɛ o tɔn de don kosɛbɛ o la nin tɔn in dabɔra an ka fara ɲɔgɔn kan politiki tɔn tɛ abada Haidara ka tɔn tɛ a den ka tɔn tɛ abada n y'a fɔ n bɛ segin a kan an bɛ nin tɔn in sigi don min na ala tulo bɛ n kumakan na lahara n bɛ jɔ ala min ɲɛna n'a bɛ n ɲininka n ye fɛn o fɛn kɛ n ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ ne ye nin tɔn in sigi don min na k'a hakilina ta ne m'a ɲɛfɔ n fa ye allahu akbar Haidara t'a kalama an ye kalo min k'o la moins d'un an d'une année a daminɛna kita de kosɛbɛ kɛ wa n y'a sɔrɔ cogo bi di Badara ma wuli k'a fɔ ko i jɔ mɔgɔ dɔw ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ tan ayi mɔgɔ dɔw de farala ɲɔgɔn kan ne tɔgɔ la k'u bɛ club de soutien sigi ne tɔgɔ la n'o ye Badara dɛmɛtɔn ye kosɛbɛ kɛ o donni kama o club de soutien min sigira ne tɔgɔ la mɔgɔ dɔw b'o la minnu ni anw tɛ diinɛ kelen na kosɛbɛ a kɛra ten n'o ye chrétiens ye kosɛbɛ kɛ o club de soutien in kɔnɔna la an ka ansaru tɔndenw dɔw b'a la mais mɔgɔ wɛrɛw b'a la ni olu bɛ tɔn bolofara wɛrɛw fɛ a donni kama ne yɛrɛ taalen ka taa n'u nana ka na bonya di ne ma an ka ansaru dɔw bɛ yen olu tun tɛ ɲini ka n'a faamuya
parce que min kun y'o ka tobilikɛla ye o tun bɛ silamɛya taasira wɛrɛ la min nana n'a ye o kɛra ko anw ye nin kanu o tumana kanu in de nana ni tɔn in ye ko an bɛ club sigi Badara tɔgɔ la ne ko a kana sigi ko club ne tɔgɔ la a y'a sigi ko club diɲɛ tɔgɔ la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Badara Aliyu Usman Haidara Sherifula Morikɛ a ka Togo taama kɛra wasa bonya ani karama ni nisɔndiya ye baw association an ka bɛn maya la a tɔndenw n'a kanubaw n'a lafasabaw ka fara silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru n'u kanubaw kan u bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a bisimila Togo faaba kɔnɔ nisɔndiya ni munyamunya kɔnɔ k'a jira la k'a fɔ k'u ka kanu ko diɲɛ don o don k'a bi kuraya ka taa fɛ de baaraw bɛɛ lajɛlen ka kuncɛ ni dugawu sanuman kɛli ye. O de fana b'an kɛ k'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli kan an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fana fɛ. Sebere mekalo tile 30 Nigeria jamana kɔnɔ labɛnw bɛ senna jamana kuntigisigi kalata labɛnw san 2027 ta fanga sinamatɔ ɲɛma dɔ ka fanga ɲini dɔ farala ɲɔgɔn kan k'a jira k'a fɔ u ka cɛbɔ don Peter Obi san 2023 cɛbɔ kun don nka bin'o la nin sen a b'i kanbɔ tun Nigeria mara min bɛ wele ko Anambra o marabolo ɲɛmakɔrɔ don a ka fanga ɲini dɔ Congrès démocratique du Nigeria NDC o y'a jira k'a fɔ a ka cɛbɔ don a yɛrɛ ye kuma ta k'a jira k'a fɔ o jamana tɛ yen min bɛ k'a fɔ k'a bɛ ka ɲɛta sɔrɔ k'a sɔrɔ a jamanadenw tɛ ka se ka suna u hakilina tigɛlen a y'a jira fanga ɲini dɔ ma ɲɛmɔgɔw la k'a fɔ a sɔnna kanbɔli ma ka fanga ɲini nka nin dakuruɲɛ min lasera a fɛ ko jamana tɛ se k'a ka ɲɛta fɔ k'a sɔrɔ a ka jamanadenw tɛ suna u hakilina tigɛlen a bɛ Nigeria jamana lakanabaliya de fɔ Bola Tinubu jamana ɲɛmaa tile la o min wara la Bola Tinubu yɛrɛ a n'a ka fanga ɲini dɔ APC dɔgɔkun dɛmɛnen u farala ɲɔgɔn kan ka jira k'a fɔ u ka cɛbɔ don a bɛ se ka manda kura ɲini Nigeria jamana kunna u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ kalata min kɛra n'o ye primaire ye maa miliyɔn da ɲɔgɔn na de ye danaya d'a kan k'a fɔ a k'i kanbɔ u ka fanga ɲini dɔ tɔgɔ la Bola Tinubu bilama a ka fanga lagosi yɔrɔ caman bɛɛ la ka sabu kɛ Nigeria jamana lakanabaliya ani a yɛrɛ ye yɛlɛmaw minnu don sɔrɔko binna k'u kan n'o kɛra gɛrɛndɛ ye Nigeria jamanadenw bolo nka n'a ka fanga kɛmɛ ka jira k'a fɔ a fisayara Nigeria jamana ma ka sabu kɛ a kɛra sababu ye baɲumankɛw ka n'u ka nafolo don Nigeria jamana sɔrɔ siraw la k'o bi ɲɛta ko fɔ Bola Tinubu jamana ɲɛma yɔrɔ min bɛ se ka k'a bɔ f'a ye ko in nɔ o ye k'a fɔ fanga sinamatɔw farandɛ ɲɔgɔn kan k'u kɔ da a kɔ a la fanga sinamatɔ Atiku Abubakar a y'o min bi san 2023 jamana kuntigisigi kalata senfɛ o fana ka fanga ɲini dɔ Congrès démocratique africain ADC y'a jira k'a fɔ u ka cɛbɔ don san 2023 ani Bola Tinubu jamana ɲɛma ni ɲɔgɔn cɛ o y'a bi kɛmɛ sara la jamana ɲɛma ye 36 ngɔri 6 bɛɛ sɔrɔ Atiku Abubakar ta kɛra kɛmɛ sara la 29 ye kala talenw na Peter Obi min kɛlen filɛ nin ye k'i kanbɔ ka bɛn ni sibiri ye o ka kalatala sɔrɔlen kɛra kɛmɛ sara la 25 ye nka nin sen a kɛmɛ ka i jigi da maa min kan o ye min nana jɔyɔrɔ 4 nana san 2023 n'o ye Rabiu Kwankwaso kɛmɛ sara la kalatalaw mana sigi san 2023 jamana kuntigisigi kalata senfɛ maa 6 dɔrɔn de ye kalata ale ye a b'a fɛ o ka fara a ka nin sen Afrique du Sud jamana kɔnɔ ka bɛn ni ntɛnɛn juin kalo tile gale ye jɛkulu min sigira ka jamana ɲɛma sɛgɛsɛgɛ dunkojuguya nasira fɛ ka sabu kɛ nafoloba min yera a ka dagabana so dɔ la n'a ko bɔ mɛ kɛnɛ ka bi jɛkulu min ka baara bɛna ɲɛsin o jateminɛni ma ni jamana ɲɛma ni binni ka bɔ fanga la ka sanga ni fanga sinamatɔw ka laɲini ye wali kelen ani binni man kan o jɛkulu in ka lajɛ fɔlɔ a bi kɛ ka bɛn ni ntɛnɛn juin kalo tile gale kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ fanga sinamatɔ min da o ye Alliance démocratique ye Afrique du Sud jamana fanga ɲini dɔn don fanga sinamatɔnya binna k'u kan a m'aw ladɔnniya k'a fɔ nin kalo in de la jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ cour constitutionnelle o y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛma Cyril Ramaphosa Afrique du Sud a bɛ se sɛgɛsɛgɛ ko in kun kan dɛrɛ n'o tɛ ko in kun bilara ye dɔ ye k'a sabu kɛ wasaden fanba y'a ka maa ye wasabulon kɔnɔ olu y'u banaminɛ ani sɛgɛsɛgɛli cɛ nka jamana sariya sunba n'an bɛ a jira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli kan ka dayɛlɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛma Cyril Ramaphosa ma san 2020 a ka dagabana so dɔrɔ marabolo dɔ la Afrique du Sud nafolo baden de yera o dogolen a ka soju la maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka yala nafolo in yɛrɛ sɔrɔ yen cogo jumɛn k'a sabu kɛ nafolo caya ye nafolo yɛrɛ kɛ cogo k'i yɛrɛ sɔrɔ ye dama tɛ bandiw minnu taara Dakari ka don so kɔnɔ ka nafolo ta jamana ɲɛma ka laban k'o bandiw yɔrɔ ɲini u minɛnen kɔ
lakana tigilamaw fɛ k'olu da mun jogo ɲini k'u kana fɔ maa ye ko nafolo suɲana ale ka nin dagabana so in nɔ o de kɛra kɔnɔgwanko ye Afrique du Sud jamana kɔnɔ fangasinamatɔ ɲɛmaw bolo kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛla nga Cyril Ramaphosa jamana ɲɛma lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ Afrique du Sud jamana kɔnɔ kunnafoniko nasira fɛ a y'o ɲɛma de wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la ni ka maa wɛrɛ bila ye kabini o kɛra sa nin kun la ko min kun bɛ a bolo ka sabu kɛ polisilakaw tɛ se ka foyi k'ale tɛ min kalamu ale sina ka bɔ ni nin ye jamana ɲɛma Cyril Ramaphosa kamoti Cyril Ramaphosa yɛrɛ kɔni kɛmɛ ka jira k'a fɔ a nɔ tɛ kɔrɔ ko nafolo min fɔ kan bɛ ko nafolo ma sɔrɔ sow nɔ na a ye nafolo in fɔ k'a juaya o n'a ta bɛɛ jɛkulu kɔni sigira jɛkulu ka lajɛ fɔlɔ bi kɛ a kunga ka bɛn ni dɛnɛ ye fangasinamatɔ Alliance Démocratique maa ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ o nisɔndiya bɛ u b'a dɔn k'a fɔ jɛkulu kɔnɔma ti kɛ jamana ɲɛma Cyril Ramaphosa ka fanga ɲinindɔ ANC maa ye tiɲɛ don bi n'a ma ɲɛ ko ANC fanga ɲinindɔ jɔyɔrɔ bɛ ka binga juaya politiki binaku ka hali ni fanga b'u bolo kalata labaw minnu kɛra u ma se ka maa fanba sɔrɔ k'u kelen ka jamana mara u ni nin fangasinamatɔ Alliance Démocratique jɛn bɛ fanga la nka u n'a ta bɛɛ fangasinamatɔ in tɛ k'i da k'i bonbo ye jamana ɲɛma kunga an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Afrique du Sud jamana wasabilo wasadenw mana sigi kɛmɛ sara la 40 ye jamana ɲɛma Cyril Ramaphosa ka fanga ɲinindɔ ANC mɔgɔw ye dɔw y'a yira k'a fɔ a laban bɛ sɔn ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ k'i bana mini ko in ni sira sɔrɔli cɛ a kɔni ka fanga ɲinindɔ ye a jira k'a fɔ u t'a kɔ bila ko in nɔ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ye a jira Oman masayaso la k'a fɔ u laban u bi bila ɲɔgɔn na ka sabu kɛ Oman masayaso bɛ ka taa Iran yanfa de fɛ Iran jamana nan bɛ ko min daminɛ nin ye ko Detroit Hormuz ko a bolo tajidununguru ka tɛmɛni a fɛ ko zale dɔ bɛ bi u k'o sara wa a bɛ sara Iran jamana ni Oman ye ka sabu kɛ olu jamana filaw de jɛn bɛ Detroit Hormuz ko a bolo dangandaw la ko Oman masayaso bɛ ka laban ka don Iran jamana ka hakilina dafɛ k'u laban bi bila ɲɔgɔn na Donald Trump ma da o ma kuma gwɛlɛnw a y'o de fɔ ko ni Oman masayaso ma sabali k'a bi Oman ko dabila kɔrɔfɔ in a mɛnne ye maa caman maw ka sabu kɛ Oman masayaso ni sɔrɔnani donba kunbɛn Iran jamana ni Ameriki jamana cɛ ale de kundu yani Pakistan kana do aro kabini sango tile 12 kɛlɛ bani Israel ni Iran cɛ Oman masayaso dakurunya kelen n'a fɔra ko Iran ni Ameriki jamana kɔni kan ka kuma bɛɛ tɛmɛ min kɛ ni Oman masayaso de ye Donald Trump y'a yira a ka kuma na k'a fɔ Detroit Hormuz ko a jibolo dayɛlɛlen kan ka to bɛɛ lajɛlen ye maa man ka fɔ k'i bɛ zale bi tajidoni ngurunga o tɛmɛn dɔ a fɛ bibi na Oman masayaso ni Iran jamana bɛ ka binga ɲɔgɔn faamu bawo Iran jamana kɛlen ka hakilina ta kɛlɛ daminɛ ani Ameriki jamana cɛ k'a ka se boli Detroit Hormuz ko a jibolo kan Oman masayaso laban bɛ ka tiɲɛ di Iran jamana ma k'a fɔ jɔngwala ka kan an ka bɔ ko a jibolo in n'u mɔ dɛrɛ Donald Trump ɲɛ bɛ o fin de la ni o bɛn tɛ a mɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Detroit Hormuz ko a jibolo misɛnnin don min ye tɛmɛnsira nafamaba ye tajiko nasira fɛ wa Iran jamana ni Oman jamana olu de ye jamana filaw ye minnu ɲɛsin bɛ a lakanani mɔ maa minnu ka dɔnniya ka bon diɲɛ seleke naani binako sariyaw la olu y'a yira k'a fɔ a ka kan Oman masayaso ka bɔ Detroit Hormuz ko a jibolo numu dɛrɛ Oman masayaso furadama a ma sɔn ka kɛ i n'a fɔ arabu jamana tɔw k'i bɛ di Ameriki jamana ma ka kɛ i n'a fɔ i bɛ ka Iran jamana kɛlɛ Oman masayaso ma sɔn o mɔ ani Iran jɛ bɛ cogo min nɔgɔya la ani Ameriki jamana cɛ bɛ ten nɔgɔya la nka bibi na Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ka fanga kɔnɔ mɔgɔw bɛ minnu bɛ k'a ye k'a fɔ Oman masayaso bilama ni fɔlɔ a ka kumaw fɔcogo kun ka nɔgɔ ani Ameriki jamana fanga cɛ ko kabini Detroit Hormuz ko a jibolo ko kuma daminɛna Iran jamana fɛ ko ka fɛɛrɛ kɛ ka bɔ a numɔ ni nafolo sɔrɔli ye a kunkɔrɔ ko Oman masayaso ka kuma bɛ ka gwɛlɛya ka ɲɛsin Ameriki jamana fanga ma Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump kuma min na sigikafɔ bɛ Sina ani Iran jamana cɛ a bɔra arabu jamanaw ni sanjɛ a ko arabula jamanaw mɔ sigikafɔ min filɛ nin ye Sina ale ni Iran jamana cɛ a b'a fɛ sigikafɔ in naamu fɛ arabula jamanaw ni bani Israel ka jɛ o ka yirɔ a ka manda fɔlɔ jamana ɲɛmaaya la a ye hakilina min sigi sen kan ko les accords d'Abraham Nabila Ibrahima bɔnaw cɛ bɛnka k'a ɲini arabula jamanaw minnu bɛ ka yahudiya jamana bani Israel kɛlɛ u n'a ka jɛ jamana caman ɲɛtɛgɛnɔbila kɛ o bɛnkan sɛbɛla arabu jamanaw la ni bani Israel ye
Amerika jamana nyama Donald Trump ka manda folola ngani se Amerika jamana nyama Donald Trump na me ajira arabula jamana ubela jele de la ni Islam jamana ubela jele wala sa Amerika jamana ni Iran ka se ka nyomva mu ka teke no blake benganzebena uyeru arabu jamana uka jeke ni bani Israila ye aye jamana uminu nda utongo mo kerengere ni nyana Saudi jamana ani Qatar jamana nga Saudi jamana ma nyemo umase ka son Donald Trump bolo ka sabuke fonyongo mimbe arabu ni Yahudi ya uche nu kera son venye amo jamana dun haglina tabina ke munye uka Saudia o keme gerende baye masake denge Mohammed Ben Salman mbulu ama son Donald Trump bulu mekalo le muga ani duru temene de Amerika jamana nyama Donald Trump ye ni mbala na kuma fo arabu jamana uye kerengere ni nyana Saudia ani Qatar kodo na taula uyoruka laje uni bani Israel ku tege di nyomo Donald Trump akabololo na sarafe no etroshe sociali akwa Amerika jamana kele ko kanina nyona barabake arabu jamana uye akaka Amerika jamana ka nyumanya ka doaye dewore manyini ufe fo ni na nyona ka fonyongo ba uni bani Israel jamana che ukaje kumanga dese koke ni accord d'Abraham benga tegeno blali san 2020 Donald Trump ayene haklinata arabula jamana chamanye jedu uni bani Israel che kadamine Emira Arabo Uni Bahrain Maroku Sudan nimbe je kurakura ya ini Yahudi ya jamana bani Israel che nga jamana uminu nyedishi bawye arabula sano ye Saudia ni Qatari olu mason ngoi mo chugo shila halino ya soro Amerika jamana nyama wilika jobake unofa bagabagali na tabbe o de bende Amerika jamana fangamo axios kuna foni disoka fola Amerika ni Amerika jamana nyama Donald Trump wilime Saudia ni Qatar ni Pakistan ni Turki ni Misra jamana Egypt no fe ku beka jedu uni bani Israel che Saudia jamana ya iraka foni ye soneye kaje nyonya damina ni bani Israel yi foni Palestine lakodona adama jamana ye de bani Israel kerefe wabi lakodo adama jamana ye kasanga ni danjewye minu ndile do kabini 1967 Palestine danje tibo ukono utemene ko mugu manga bi dabande Gaza bani Israel fe o lanyinu minu ngara Saudi jamana fe bani Israel ministri nyama Benjamin Netanyahu ya iraka fo kechugo te ula Amerika jamana nyama Donald Trump ya iraka fo na madesere ani Iran jamana mi menyona mumbo bali oereka segi bani Israel mo ukake jenyo maye ko bebe sekake nga masomi ne chamanya iraka fo kechugo tula Nunu nebe nanziki bamananga kuna foni na minu mvara la nyonga kalase omo kuna foni disu nyema ya sufe kabenini mkumanye kaufoka wale nyimando maliko no ani maliko ka au minu ngekume kanyema daka nyeshinje baranumo akambe jenwari hiwere na laswanamu